Ne tɔgɔ ye Jawoyi Tarawele. A na kuma b'a fɔ tɔn ma ko Association nationale des chasseurs du Mali. Ne ye secrétaire général ye. Muso kun kuma fɔ Mali kɔnɔ. An y'a mɛn k'a fɔ ko donso bɛ ka taa bin maaw kan ko ka maaw faa. O kuma nin ma bɛn anw ma cogo si la. Donso ti maa faa. Kabini Ala ka diɲɛ da donso kun bɛ se k'o faa nka donso ti maa faa. Donso ti maa faa la ye. N'i ye Mali ta k'a lajɛ, Mali dugu o dugu n'a ye burusi kɔnɔ i b'a sɔrɔ donso de y'a dugu sigi. Dugu kɛmɛ o dugu kɛmɛ i b'a sɔrɔ ka sigilen 90 80. Ɔ n'a fɔra e ye dugu min sigi kana fɔ ko dugu ko e y'o dugu ci o ye yɛlɛko kumaw ye. Donso ti maa faa. O mɔgɔ dɔw de bɛ ka taa donso fini tigɛ ka don u yɛrɛ la ka n'u yɛrɛ kɛ donso ye ka taa tiɲɛni kɛ donso tɔgɔ la. Kuma nin mɛnɛ anw fɛ a ma bɛn anw ma. O de kama an ye badakini dilan k'a di aw ma ka gouvernement b'a kalama. Tiɲɛni min bɛ Mali jamana kɔnɔ bi donso tɛ bi donso tɛ sini. A bɛ komi i n'a fɔ sɔrɔsi dɔ bɛ sɔrɔsi fini don ka taa tiɲɛni kɛ sɔrɔsiw tɔgɔ la ka sɔrɔ sɔrɔsi tɛ. Dɔ bɛ polisi fini don k'i yɛrɛ kɛ polisi tiɲɛ tɛ. Dɔ bɛ douanier ka fini don k'i yɛrɛ kɛ douanier tiɲɛ tɛ. Dɔ bɛ gardiw ka fini don k'i yɛrɛ kɛ gardien tiɲɛ tɛ. O bɛ cogo o cogo ko nin bɛ ten de. Mɔgɔ dɔw de bɛ ka donso fini don ka na kojugu kɛ jamana kɔnɔ ka tɔgɔ da donso la. Donso tɛ dɛ, donso tɛ maafala ye. An de bɛ kutu la ka na. Anw ka donso sigilen kun yɛrɛ ye min ye jamana kɔnɔ o ye ka hadamadenw n'u bolofɛnw na ka na donso sigi kun ye jamana kɔnɔ. Kabini lawale la fɔ bi. Bingali bɛ senna mɛnna kabini an ma bɔ kabini an mɔkɛw bingali bɛ yen. Jɔn caman filɛ nin ye u de minɛ ka taa feere bingalikɛlaw fɛ. Bingali tɛ bin koyi a bɛna senna dɛ. Mais sisan ta maafa min o tun tɛ yen i bɛ minɛ ka taa feere i tun tɛ fa. O faali ni kuru dɛmɛ wale ma bɛn. San 5 o san 5 an bɛ congrès kɛ. An ye congrès 4 kɛ. Congrès 5nan o kɛra 2017 kɔnɔ. O congrès recommandation de résolution an y'a yira jamana bɛ état min na bi donso a ye wuli k'a dɔn. An fana ye maliden dɔ ye. Jamana y'an dɔn o an k'an yɛrɛ dɔn. Jamana m'an dɔn o an k'an yɛrɛ dɔn. An fana ye maliden dɔ de ye. A ye wuli an ka dugutigiw dɛmɛ ani maires ka se sécurité ma o dɛmɛ lakɛnɛko la. Bandiw bɛ taa sigi dugu min kɔnɔ faamaw tɛ se k'o dɔn. Bandiw bɛ taa sigi dugu faamaw tɛ aw de b'u se k'o dɔn. O tuma a ye fɛɛrɛ kɛ an ka fara gouvernement kan an ka sécurité an ka jamana lakana an ka mɔgɔw kɔfɔ. Maa o maa n'i ye tiɲɛni kɛ n'i y'a ka dugu kɔnɔ a ka fɔ faamaw ye. Anw ka tɔn sigilen b'o de kama. Wa an tɛ mɔgɔ contre la bi an tɛ mɔgɔ contre la sini wa siya ko tɛ bi siya ko tɛ sini. Anw yɛrɛ ka donsow la fila min ka donso la fila ka ca dɛ. Wa an ka donso cɛfiri caman filaw ye. Ne yɛrɛ b'a ye fila ne muso fila ye an bɛ se ka fila kɛlɛ. Ne ko ni mɔgɔ min y'a fɔ ko siya kelen don siya kelen tɛ dɛ. Bandi kɛlɛ de don. O nka ni bandi taara bi ma i ka dugu kɔnɔ est ce que i b'a to yen wa. Wa n'i ye donso kɛlɛ o kɛlɛ la bi k'olu ka di dɛ. N'u binna dugu dɔw bɛ daminɛ u fɛ. Heure 3 bɛ mun ka dugu ci dugu la. Donso fana wuli ti dɔn u bɛ mugu ci ɲɔgɔn na. Ɔ n'i tora ne sara ne bɔra o ye donso nɔ ye wa. Kɛlɛ o kɛlɛ kɛra kɔrɔ fɛ a si ma kɛ yɔrɔ la bɛɛ kɛra bamananw ka dugu de kɔnɔ. Kɛlɛ bɛ kɛ dugu de kɔnɔ a si ma kɛ kungo kɔnɔ bɛɛ kɛra dugu de kɔnɔ. Parce que u bɛna bin dugumɔgɔw de kan. Ɔ ni bɛnna mɔgɔ kan a b'a sigi ten yan ka bin e kan sɔrɔsi tɛ yen nsaramu tɛ yen polisi tɛ yen maire bolila député yɛrɛ tɛ se ka s'u ka yɔrɔ la commandant yɛrɛ tɛ se ka s'a ka yɔrɔ la o tuma donso bɛ sigi ten u ka dugu lajɛ ko yɛrɛ filɛ nin ye dɛ. O de kama n y'o fɔ o don na n ko tasuma ale bɛ ji faga mais ni tasuma bɔra ji la a sa ka go dɛ ko nin bɛ ten de. Tasuma mana bɔ ji la a sa ka go dɛ. Biɲɛkɛla ɲinan sen mana biɲɛ ka bɛɛ t'i ye. An kɔni an bɛ Ala ko an bɛ kira ko an bɛ jamana kɔ an tɛ jamana janfa fɛnɛ. An tɛ jamana janfa fɛnɛ. Bon an ta c'est apolitique. An tɛ politique ma ka politique la. Nka jamana kɔni tɛ can sigilen ye. N'an seko ye min ye an b'o kɛ. Ka daminɛ Kidali fo ka taa bila fo Kidali fo ka taa bila fo Kayi. Wa donso bɛɛ fala bɛɛ b'a la. Sans frontière de don. Fo ni mɔgɔ min y'i ban nɔ dɛ. Parce que dɔw bɛ fini dɔ k'i yɛrɛ kan dɔ sɔrɔ tan dɔ ye. O mun ma tiɲɛ ko t'anw fɛn ye dɛ. Donso ka tigi sa tugu la o bɛ san da bɛ sugu la. E bɛ jateminɛ dɔ kɛ. An donso filɛ nin ye Moriha min na farafin morifa de don. Farafin morifa. An tun bɛ Bayikalo de san fɔlɔ. Mais o ye morifa yɛrɛ sanni interdit bi a bɛ san 10 bɔ bi morifa tɛna Mali kɔnɔ. O ye morifa sanni interdit. Hali kisɛ min bɛ sɔrɔ an fɛ o y'a bɛɛ interdit. Mais mugu bɛ ka ca an na bandiw fɛ o bɛ na dɛ. Maîtresse bɛ na kalasani kɔkɔ bɛ na fɛn wɛrɛw bɛ na min yɛrɛ ka jugu n'o bɛɛ ye o kɔni bɛ na nka donso ta kɔni o ye interdit don nka olu bɛ na dɛ. A bɛ na cogo di. A bɛ na cogo di. N'i y'a ye ko ni ji bɔra goni na ka sa ka go dɔ wɛrɛ tɛ koyi. A bɛ na cogo min na o jumɛn ye. Diplomasiw de bɛ na n'a ye o. Mɔgɔ min ka minɛnw tɛ f'u ye. U tɛ fara jamanaw kan. U bɛ don avion kɔnɔ ka minɛn tɛ f'u ye.
bato na ta fuye mo de ko na ta fuye o de minna on de bena ko minanti bo saro ka ci mo ayre mo on ka famu yala complice be ko na koy ko mo famu fi de na ba be ne mo ka mo gola ado ka bo hakili ma de on ka famu yala fama yɛrɛ dɔ bɛ janfaro fama dɔw bɛ janfaro an dusu ka jɛsi la kini wa an bɛ fɛn kalama dɛ an ti kuma de mais an bɛ mali kalama dɛ an sigilen b'an ka biro nin kɔnɔ yan i yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn ɲɛnama tɛ yan ne bɛ se ka fɛn ne bɛ senna moto ne bolo n bɛ san tan n bɛ sen moto bolo ne ale moto tɛ n bolo mais n bɛ dusu ka baara la ɔ ni mɔgɔ min taara fo la mɔgɔ min taa ni katikati ye marifa sigilen b'a sanfɛ ka na dugu bɔmaridi wa ni mɔgɔ min ko i b'o ta wɛrɛ dusu e b'o faamu cogo di o tɛ tiɲɛ ye donso tɔgɔ la ni gouvernement sɔnna ka moyen di anw ma an bɛ wuli ka sensibilisation kɛ ani formation ni éducation o dɔrɔn de don sensibilisation formation éducation o dɔrɔn de tɛ ka ban mais k'a fɔ k'i sigi bamakɔ yan ka kɛ kumaba ye o t'a ban dɛ mɔgɔ caman wuli ka taa wari min fama bolo k'u bɛ taa intervention na u tɛ se yen u bɛ taa min fɔ ni u bɛna min lakali faama ye o ni min kɛlen tɛ kelen ye u bɛ min fɔ premier ministre ye o ni min kɛlen tɛ kelen ye mun président tɛ kelen ye olu wari ɲini o tɛ tiɲɛ tigi ye mais n'an wulila an bɛ taa sensibilisation ka formation di ka éducation di mɔgɔ bɛ sɔn an ta ma an tɛ mɔgɔ janfa wa an mago tɛ maa ka wari la an tɛ nata mɔgɔ si la ni jamana tɛ an ka nata bɛ jamana kan jamana y'a kan ye o an nata bɛ jamana kan a ma kan nata bɛ jamana kan ni jamana tɛ an nata tɛ maa si kan ne b'a fɛ gouvernement ka donso reconni gouvernement ka donso reconni gouvernement ka donso reconni n bɛ segin k'a fɔ gouvernement ka donso reconni l'utilité publique an b'o de ɲini ka donso reconni l'utilité publique ni an ko fɛn t'an tɛ fɛn na an bɛ fɛn dɔ dɛ n'i y'a ye ko lasasitigi bɛ taa ka taa maîtresse-tigi minɛ ni delilu to bɛ se ka kɛ an bɛ fɛn dɔ koyi mais an tɛna an yɛrɛ yira diɲɛ la de ni gouvernement kɔni ka d'an ye gouvernement k'an reconni l'utilité publique o ka d'an ye dɛ wa an b'a fɛ fɛnɛ an ni minɛn min ka kan ka bila minɛn kɔnɔ